مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على القائل رجب شهر الله شعبان شهري ورمضان شهر أمتي والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في لجبو أما وفون إسلامي كفورين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا الدين برو حكم كنا الدين برو مي جمو كان نبي ولي كسكر مو ما نك كلامه بسم الله ولا سك برو كدين كنا فوني دوكا bi ani ankara mo do be ñon fe amina je ka boro ke dina kuno fundo ka noy ankara mo Muhammad Salih Kulubali ni adonino ni bengue Kulubali de groupement des leaders spirituels musulmans di Mali noy ton jamana kono ton mi ndugulente munun ka hakinaw bela jelen beneno kelma no islamien tabulu koro dine anga mo ke koro ani dine do nga jamana kono tabulu koro mi o defani commune ko nala ale o nyama bay abe islame ton chama werla munu dati se kase ubela jema adoni no dine bara buna kuka ambe abismillah nga kenen ko nala ma fama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Benke ambe ifo ki wala nyumando anga wele jabilla kana shirifla jabarani kambi dine boro ko nala wala saka boro ken islame dine kuno funi dola anya hadisa minge ka anga kuma datige no ala kira sallallahu alaihi wa sallam wa fa anya ka kuma kan san manola ka fu rajaba oyi ala ka kaloy sungolu makono ni anfle kalo mina sha'ban kalo oyi ayle ala kira ka kaloy sungolu oyi ala kira mantun ka kaloy sallallahu alaihi wa sallam hadisa werla apa ko ala ka hine mala wala ala ka mademe mami ye ale buluma fara aka kalo kon nala am feka kuma o kalo infusamanti ade kami shaban kalo yere wala sungolo makono ale kalo yere kalo jumende do ani fusamanti jumbe kalo ina a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نعم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد نعم نحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة نعم وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. وأستحيل ذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. آمين. نعم. السلام عليكم كنا آمين. كان نكما جلماي يانا كما alhamdulillah ambi irafo ki wale mondo ikatimina njala ebe bara mina adugulente de bela jelemba kalama alhamdulillah adama do mbora kalama ya rabbi ala fene bo kalamati amado ala ba kalama korati dore ala kani sara sara ko nyimana amin ya rabbal no timena ka boye mo no be shirif la fle kirena munu mina emission in fle amba be fo ka bela jelen wali nyimando o ka kila ka shirif la barakela ka ta sanfe fo duguma ka bela jelen fo o ante yine ka anga shegu yere ne a sheikh Sherif Ousmane Madani Haidara alamingira bi ambe sababu ye kaseya amba foka wali nyimando aka chesiri anako konenjala o no temana ko ye nyingal minge sungolo makono kalu badudo ina fo alakira sallallahu alaihi wasallam aba faye ina fo amina fo wala ndala tugumna o me sungolo makono amina fo muyira do folo arabu fo lugatan arabu kana mundo o de ka fo kalo min do silamɛ kalo o kalo seeginan de do an b'a fɔ ma ko farafin kalo o kalo seeginan do ale bɛ sunkalo ani arajaba de ni ɲɔgɔn cɛ o mais o arabukan na mun n'a fɔra a ma ko sunkalo sabu sunkalo makɔnɔ a waati arabu tun bɛ carin de u bɛ carin ka mun kɛ u tun bɛ ji ɲini parce que i b'a dɔn yɔrɔ min do jiko gɛlɛya tun bɛ yen tasawubu yɛrɛ kɔrɔ ka carin donc a y'a arabukan ye o fɛn min y'a sariya kuma ye sisan o de ye kalo ye kalo min n'a y'a sɔrɔ hɛrɛ caman bɛ cari a kɔnɔ
akbar. O y'a a diinɛ kuma ye. Kosɛbɛ. Ala kira ka kumakan ma sallallahu alaihi wasallam. Naam. Don dɔ a sigilen bɛ sahabaw cɛla. A ko atadruna lima sumiya Sha'ban. Ko yala aw b'a dɔn kun jumɛn a fɔra Sha'ban ma ko Sha'ban wa? N'o ye sunkalo makɔnɔ ye. Naam. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Allahu akbar. Ala n'a ka kira olu de b'a dɔn. Naam. قال إنه يتشعب فيه خير كثير أكو سبو هرجا منبا ودي بتشاري من كلو ينغنو الله أكبر. كمالا سنيا كما سنغلو ما كنا يمي عرب كان سرالا سنغلو ما كنا يمي دين سرالا ودي يني أو ينغال من فسكو فسمانتيا نعم الشيخ فسمانتيا جامان بعد بالا الله أكبر. الله كرا صلى الله عليه وسلم أتاسرا دوما نعم. أكو تودي أكو فضل رجب على سائر الشهور كفضل القرآن على سائر الكلام. الله أكبر. نعم. أكو رجب كوسا كلو توي تومنا كابي كومي قرآن كوسا نكما كان بيت تومنا هو رجب أو فسمانتيا. نعم. أكو سنول ما كنا فينا فسمانتيا كلو توكا أكو ما على كرا كوسا كرا توي النبي يمان توي تومنا وسنول ما كنا فينا فسمانتيا. ما شاء الله. نعم. Ako sungalo fena fasamantiya kalo toka komi ala fena ka usa jebe to komina o kuma oye sungalo fena fasamantiya yi ala kira sallallahu alaihi wasallam ay nifo o ama dawma de ako man azama sha'ban mo ni sungalo makono bunya wattaqallaha ta'ala ka kira ka sa allah ta'ala ni kalo bilibili bay ngono ka kila ka barake ala ere jenyi ni kama kakila ki yire kun mine ka bɔ ala kota bɛɛ lajɛlen ma a ko ghafara allahu ta'ala zunubahu allahu ta'ala b'o tigilamɔgɔ ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa mɔgɔ min siranna ala ɲɛ ka ala bato ala yɛrɛ ka jɛ ɲinɛ ka tila k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ ala kota ma o kuma ko ala b'i ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa a tɛ dɔn ma o san a b'i hakilila tigɛ balawu ko balawu n'o kan ka jigin o san e t'o sɔrɔ bilen ala bɛ i minɛ ka bɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ minɛ ka bɔ nin bɛɛ ma o kuma ala ta'ala bɛ a kɛra banajugu ye sa o a kɛra fantanya ye sa o a kɛra masibako fɛn fɛn ni balawu de kan ka jigin o la e kɔni t'i ye o la fiye e b'i hakilila tigɛ o la ni ala kɛra ka kuma sallallahu alaihi wasallam ɔ i yɛrɛ ɲumanna hali bi fasamantiya min b'a la i n'a fɔ i yɛrɛ o fɔ tuma ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam a ko inna rajab sha'rullah rajaba o ye ala ta'ala ka kalo de ye an y'o kɛ o banna hakilila karamɔgɔw tɛmɛna yan olu dasir'o ma k'o fasamantiyaw fɔ su minnu kan ka kɛ olu mɔgɔw y'o kɛ ayiwa saraka minnu kan ka kɛ nafila minnu kan ka seli olu y'o kɛ mais sisan o banna sisan a ko sha'ban shahri o kuma nin ye ne alakira yɛrɛ ɲiyɔrɔ kalo ye allahu akbar ni hali n'an danna nin ma nin b'an bɔ parce que n'i k'i bɛ mɔgɔ fɛ hali a ka wuli bɛ k'o fɛ an bɛɛ ko an bɛ alakira de fɛ sallallahu alaihi wasallam ni alakira ko k'ale ka kalo ye nin ye o kuma na o b'a yira k'a fɔ an k'an ka dɔ fara o bonya kan parce que ala yɛrɛ alakira bonya ni ala ye alakira bonya alakira ko ale bi nin y'ale ka kalo de ye o kuma an k'an k'an cɛsiri ka baara ɲuman caman bɛ nin kɔnɔ o kuma an bɛ alakira ka kalo de la alakira mantonw ɔ hakili la baara ɲuman minnu b'a kɔnɔ n'olu kan ka kɛ an damina so olu ma a sɔrɔla ko sunkalo o kuma o ye ala ta'ala ka kalo ye kira mantonw ka kalo ye o ye kira mantonw ka kalo ye o min filɛ nin ye o ye a tilalen bɛ nin de ye fɔlɔfɔlɔ o ye ala ta ye o ye arajaba ye sunkalo makɔnɔ o ye belebele ye muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o y'o ta ye sabanan o ye mantonw ta ye n'an bɔra ala kira ta la an bɛna mantonw ta la ala jɔn dɔ ko bɛnkɛ nin yɔrɔ in na hakɛ to i ye ko ninnu dadara ɲɔgɔn kan cogo min na parce que i y'a dɔn ala tɛ foyi kɛ gansan ala fɛ hasard tɛ yen siga t'o la an ɲɛ b'a la rajaba o ye ala ta ye kosɛbɛ ala kira tuguro la camancɛ la kosɛbɛ sunkalo tuguro la o ye kira mantonw ta ye yala walanda dɔ to an tɛ fɛn min dɔ faamu donc o kɔrɔ ko pour que mantonw ka ala sɔrɔ f'u ka tɛmɛ ni n'i ye ala dɔn mais i tɛ ala sɔrɔ f'i ka tɛmɛ ni ala kira ye sallallahu alaihi wasallam ala kira de bɛ camancɛ la ale ye waasitatu ye ala ni ala kira mantonw ni ɲɔgɔn cɛ siga foyi t'o la o de kosɔn a nana taritibu min na hakilima bɛɛ b'a dɔn n'i ye taritibu yɛrɛ jateminɛ hali n'a ma f'i ye n'i bɛ ala ko yɛrɛ la i b'a dɔn ala y'o de fɔ a ko qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum a ko n'a bɛ ala fɛ a kana fɔ k'a bɛ ala ɲini dɛ a ye tugu muhamadu ko sallallahu alaihi wasallam a bɛ lasɔrɔ n'o de ye
naam ni bamananw ko yani ka tugu totobila ko ate dunga min to ibe tugu ko kiteriye sigata o joni to te dunga min to o de alakira sallallahu alaihi wasallam donc yi kuma min fo o kuma do o yoye adabara kama ka alabe ka alakira blani nyonche o kuma na o de alanga wasila ani alache o kuma na dara nyonga o tugu rela alaka mesawama naam bo ala jon be ko ya ibn muaz alako ko shabanu ko kuma kan durudu mais harfu durudu mais harfu kelengele a bebe alakira manto nafa do nya alakira manto yi bismillah ako afolo ejmay naam ashin shaban shin folo de bina asharafu wa shafa Allahu akbar bonya odi alakira manto ntay ni kaloina sonna duni odi alakira manto ntay ni kaloina shini mbure irana Allahu akbar naam ako ainu naam odi korotay ani karama korota ni karama be alakira manto bolo ni kaloina Allahu akbar naam ako bawu e birri odi nyumai anga nyuman chaya o yini mala kira manto befe be ka nyuman chama ke ni kalo ngono ko sabe ako alifu mbe o ulfa delibe islamo nyoche Allahu akbar ala ni o kuma nyere o ka bo abe hina be delila sabe na o ko so islamia dina shite dina mi civil me ko islamia ati ibe kuma mi mali la ita me dina shila abadan o kuma alifu nye dore o te dore anga deli nyona ako nunu no shaba nun te la ba o de nore alakira manto ye sallallahu alaihi wasallam ni kalo ina naam donc imana fitini ngeni na ibe ni beso la kono ala be chaman di ma kono abe chaman ba di ma kono anya fe nyuma duru min fo ko sebe kalo yere to disifrelena iba beso ibe ibe ni beso la kono e ka nyuma fitini ngadro ibe ni beso la kono yala angara mo nin kalo na nyona no no kalo munu ni fusamantia ube ala kalo munu ni ala kira kuma na uboya kwa yala abi daga ma ka bara kerenkerenen do ke akonnala bara kerenkerenen chama babe amina kila ka do fina san ala kira da kuma bara kerenkerenen do akono me fusamantia labani kuma kan kele yawo ala jonno do ko naam ko rajab li tatahir badan ko rajaba de nana ka farkolo saniya ni farkolo saniya la mu meini san ako sungolo makono nana ka dusukun saniya mashallah on ni dusukun saniya la naam sungolo bina san ka ni yere be saniya o ya dafale mashallah donc anana ndi kama a folo ejme naam rajaba dirama o kuma kan farkolo saniya sungolo makono dirama ka dusukun saniya no to mena ka sungolo rabina ka ni yere saniya mashallah na bayira ka foko kalo nye kalo bilibile kalo mina kanga boya bo bara do be yemin fo bara do kanga kerengena la ala kira yere do ka kono sallallahu alaihi wasallam o misal do ako ni mogo mi sera ka kile saba sun sungolo makono kile tan folo la ka damine kile folo la ka tate tama o konna la ma fika akurunde iba lajo o konna la imana se ka saba soro kono ako abo to ko fenna ni mogo mi sera ka saba sun chamancela ka damine tan ka ta mwana ni mogo mi saba soro kono ako no temena ka boy ni mogo mi saba soro laban fenna no ka damine mwana ka ta bisaba walma mwan konontona ako ala be munge nabi man biwolon vla baraji de diman masha Allah Allahu akbar nabi man biwolon vla ikani kile kononton shunina ako amadoma ka abe jati ka fa tikila mogo abe ay ala bato sambiolon vla asuma kotike aseli makotike a hiji makotike asaraka makotike nyuma be ka be komi yo bege sambiolon vla kono Allahu akbar o baraji bi diman ko lena ni kile kononton sunina masha Allah naam ako amadoma ako wa in mata fi tilka sana mata shahidan e mogo mi ni soro kaninke kuni fatoro sano ke okuma ki ke ira jati ka fo ki sara shedu shuala shedu shuka na shedu shuye muni mogo mun tara ala kira no fe sallallahu wal ma jihadi ke rola o nu tora ino o na nyono okuma kuni mogo mi ni feneke okuma e bi jati ka fo shedu shuye okuma no o bayira ka fo ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ayre bara yumo nga kono ayre ka nga bara yumo nga kono o do ejme ama aisha be min fo ako ala kira sallallahu alaihi wasallam
ko san kɔnɔ ko waati dɔ la a bɛ sun tugu ɲɔgɔn na fo b'a fɔ ko wa a ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ tɔ kɔnɔ a tɛna sun bilen san yɛrɛ mun bɛ bɛn a bɛ sun ka sun ka sun ka sun fo yɛrɛ bɛ n'a fɔ ko k'i b'a sɔrɔ ko Alakira tɛna sun bila bilen a bɛ tila ka sun jɔ fo bɛ ɲinɛ o b'a fɔ k'i b'a sɔrɔ a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ a tɛna sun bilen ni sunkalo tɛ an ma Aisha de bɛ ka nin fɔ ni Alakira furumuso ye a ko ale ma Alakira ye ka kalo si sun k'a dafa pewu ni sunkalo tɛ mais a m'a ye a ye sun caya kalo min kɔnɔ ka tɛmɛ kalo bɛɛ ka tɛmɛ sunkalo makɔnɔ kan donc sun o sun n'a cayara a bolo i b'a sɔrɔ a kɛra sunkalo makɔnɔ de la k'o de cayara ka tɛmɛ a bɛɛ kan donc n'an y'o jateminɛ an b'a dɔn k'a fɔ bon baara ɲuman camanw bɛ yen minnu n'a sɔrɔ olu ka kɛ a kɔnɔna la i ka ɲininkali jaabi n'a sɔrɔ naam i b'a dɔn sunkalo makɔnɔ kɔnɔna la Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni sunkalo makɔnɔ ye ale ka kalo ye kosɛbɛ ko Ala ka hinɛ maa la maa min ye ale boloma fara ka kalo kɔnɔna la kira ka laɲini ye jumɛn ni hadisa in na bon e y'o fɔ ka ban e yɛrɛ ye hadisa fɔ kira ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o n ye min kɛ aw yɛrɛ ka dɔ k'a la n'i y'a kɛ a baraji caman bɛ tila ka di aw de ma ale ko sa an ma Aisha ko k'a sunna e fana k'i jɛ i ka sun o ye Alakira boloma dɛmɛlen ye o kumana i kan ka sinji caman tugu a kɔnɔ parce que a y'o ɲini an fɛ i kan ka saraka caman bɔ a kɔnɔ a y'o ɲini an fɛ i mana nin kelen kelen ɲuman na i ye Alakira boloma fara parce que ale ma fɛn kelen ta k'i basé o kan a ye ɲumanya de fɔ donc e ye sinji tugu i sunna de i ye nafila caman kɛ o kumana i ye saraka caman bɔ o kuma i ye Alakira boloma fara kuma kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye an k'an cɛsiri dɔrɔn an ka ɲuman caman k'a kɔnɔ parce que ale Alakira ye ɲuman caman k'a kɔnɔ muradu y'o ye i y'a dɔn kalo o kalo ni Ala y'a bonya ko kaloba don i b'a sɔrɔ koba dɔw fana kɛra a kalo kɔnɔna la an b'a dɔn sunkalo makɔnɔ kɔnɔna la koba caman kɛra a kɔnɔna la a ma mɛn an bɔra Huseni ka bangeli ɲɛnɛmayaliw kɔnɔna la o kɛra sunkalo makɔnɔ in kɔnɔna la koba wɛrɛ jumɛnw a ka ca mais i da bɛ se ka se dɔw jumɛn ma a kɔnɔna la hali n'a ka kɔkɔri k'an ye ayiwa alhamdulilayi an bɛ ka sunkalo min yɛrɛ fɔ nin ye sunkalo dira Alakira mɔdenw ma sunkalo makɔnɔ de la Allahu akbar يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أدرا ما سنقول ما كنوا أدرا ما سنقول ما كنوا تقول Alakira بولي مغان صلى الله عليه وسلم kata ka bɔ Magan ka taa Medine o kumana o hijira san filanan sunkalo dira Alakira ma sallallahu alaihi wasallam a kɛra o kalo de la nka a b'o fana na o waati kelen in na selicinin fɔra nin kelen in de la seliba fɔra nin kelen in de la jaga wajibira nin kelen in de la jagatal fitiri wajibira nin kelen in de la mashallah Allahu akbar donc kalo do Ala y'a bonya ka da ninnu yɛrɛ fɛnɛ kan kuma la surunya kama donc kalo min do nin kɛra sunkalo dira an ma nin de kɔnɔ a b'o togo fɛn na an ka taa selicinin na an ka taa seliba la a kɛra nin de kɔnɔ ka nafolo jaga di a kɛra nin de kɔnɔ a b'o togo jagatal fitiri fɛnɛ a bɛɛ wajibira nin de kɔnɔna la donc o y'a bonya dɔw ye minnu n'a sɔrɔ olu tɛmɛna yala su dɔw b'a kɔnɔna la wala don dɔw b'a kɔnɔna la don ni bonya kɛrɛnkɛrɛnnen fana b'u olu bolo ka tɛmɛ don tɔw kan alhamdulilayi su b'a kɔnɔ su minnu b'a fɔ ma ko Laylatul Bara o su b'a kɔnɔ Laylatul Bara ye don jumɛn ye n'an tilenna sunkalo makɔnɔ tile 14 na k'a dugu jɛ 15 la a fɔ ma ko Laylatul Bara a 15 su Ala yɛrɛ o ko fɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ sabu Alahu Taala ko hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim Allahu akbar na'am hamim Allahu a'lam bi muradi bi dhalik ako wal kitabil mubin ni Ala ye kal kitabu la kitabu min ye walawalali kɛ ale de ye tiɲɛw ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na ka halala ni haramu k'olu bange adamadenw ye a ko an y'a jigi su barikama dɔ fɛ bon yan sisan a k'an ka walawala mɔgɔw ye parce que a bɛna fɔ inna anzalnahu fi laylatil qadri baara min bɛ nin kɔnɔ nin ye de préparation min na kɛ k'a bila yanni Laylatul Qadri don cɛ a bɛ di exécution bɛ sɔn ka daminɛ o la a bɛ exécuter o de la maintenant a bɛ dilan misali la e ne sigilen filɛ tableau la nin an tɛ direct la o walanda bɛ ka préparer de
do kɔfɛ a kan ka bɔ don min na o bɛ dilan ka bila o tuma n'o den sera minnu b'a bɔ a bɛ d'olu ma olu b'a bɔ bon Laylatul Bara fana y'o de ye a bɛ dilan ka bila ni minɛmɛlɛkɛ ni sa in kɔnɔ i kan ka nin mɔgɔ hakɛ ni minɛ o papier dossier o bilalen filɛ o tuma na Jibrila e kan ka nin kɛ o papier filɛ o filɛ nin Israfil e kan ka nin kɛ bɛɛ ta bɛ mɛlɛkɛ o mɛlɛkɛ n'i ka mission bɛ bɛɛ ta bɛ dilan ka bila de dossier bɛ dilan o de ye inazal o kuma kɔrɔ de y'o ye a tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ kana taa fɔ ko Laylatul Qadri ko nin fɛnɛ fɔra baara bɛɛ bɛ dilan garijɛgɛw bɛ dilan nin de kɔnɔ karisa bɛ bange nin san in kɔnɔ karisa bɛ fatu karisa bɛ na nin fɛn in sɔrɔ karisa bɛ tɛgɛlankolonya a bɛɛ bɛ dilan ka bila nin kɔnɔ Allahu akbar naam o don Ala ko kuma k'ale y'a jigi su barikama de la ko ale Alahu Taala olu kɛra bagabagalibagaw ye dɛ a ko o su in na yufra kullu amrin hakim ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ale de kɔnɔ o su in na o tuma na Laylatul Qadri b'a sɔrɔ papier banna pewu dɔrɔn o de ye dɔrɔn aw ka exécuter o tuma na o su b'a kɔnɔ n'a sɔrɔ ko Laylatul Bara o ye Laylatul Bara o de b'a fɔ ma ko Laylatul Bara o ye sunkalo makɔnɔ tile 15 kosɛbɛ ani 15 su Cheikh na kuma laban na n'a fɔra ko e ka ladilikan di an ma an kan ka mun dɔw kɛ sunkalo makɔnɔ in kɔnɔna la walasa an labɛnnen ka se sunkalo ma i bɛ ladilikan jumɛn di an ma alhamdulillah yan n'o cɛ an b'a fɔ mɔgɔw ye Ala bɛ ka minnu d'a ma a kana kɛ adamadenw ɲɛna ko Ala y'a dabɔ degun de kama i b'a ye Ala ye Alakira bonya sallallahu alaihi wasallam a ye Alakira mantonw bonya ni Alakira ye baara minnu ni Ala b'u di an ma sisan n'a bɛ fɔ k'an k'u kɛ sunkalo ye dɔ ye sunkalo makɔnɔ ye dɔ ye Laylatul Qadri ye dɔ ye o n'a ɲɔgɔnna caman ma Ala m'o di kɔ degun d'an ma dɛ Ala y'a di an ma de walasa k'an tila c'est pour cela hakililatigɛ min bɛ Alakira mantonw bolo a tɛ manton si bolo parce que a bɛ f'i ye sisan n'i ye juma seli sisan e ye juma min seli juma tɛmɛnen i ye min kɛ o ni juma tɛmɛnen ɲɔgɔn cɛ ko Ala yafara min min Ala cɛ Ala yafara o bɛɛ ma sunkalo fana bɛ ten i ye sunkalo sun Ala y'a minɛ i bolo o tuma i ye juru min kɛ nin sunkalo ani sunkalo tɛmɛnen ɲɔgɔn cɛ o tuma Ala ko k'a yafara i ma donc Ala tɛ ka doni di an ma a kana k'an ɲɛna k'a fɔ ko doni don doni min la Ala y'a dabɔ kira mantonw kisiri ma o sɔn Alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam tellement bɛ Ala ba an fɛ a ko ni mɔgɔ min ka kelen kira k'i ka tan dun ko Ala jo b'i la o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ n'i ye ɲuman kelen kɛ tan bɛ sɛbɛn mais n'i ye juguman kelen kɛ kelen bɛ dɔrɔn de bɛ sɛbɛn e ka juguman bɛ se ka caya cogo di fo bɛ se ka taa tan dun o tuma ko Ala jo b'i la donc o tuma an b'o fɔ an ka silamɛw ye u k'a faamu nin ko in fɛn fɛn bɛ nin kɔnɔ a bɛɛ dabɔra anw yɛrɛ de ka hɛrɛ kama a dabɔra anw yɛrɛ de ka lafiya a dabɔlen bɛ an yɛrɛ hali sigida la an ka bɛn an ka lafiya an ka sigi kɔnɔna la n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ye kuma min fɔ sisan nin kalo in sunɔgɔ kalo tɛ nin kalo in saliya kalo tɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'an na su ka kɛ baara la kosɛbɛ kosɛbɛ na waati bɛɛ Alakira bɛ baaraw fɔ an ye mais nin n'a ɲɔgɔnna waati ninnu mana se a bɛ caman fara a kan hadisa dɔ bɛ yen komi waati sera o ka jan kosɛbɛ Alakira fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko sunkalo n b'a surunya dɔrɔn sunkalo makɔnɔ su 13 su i n'a fɔ 12 ka dugujɛ 13 Jibrila nana ale ma ko Alakira wuli sunɔgɔ waati tɛmɛna wuli ka seli i ka mantonw i ka delilu k'u ye ale wulila a selila fajiri da fɛ Jibrila nana a ma ko Ala ko k'a f'i ye k'a ye manton tila 3 ye mais tila 1 a y'o olu d'i ma a y'olu ka hɔrɔnya Alakira kasira a ko Jibrila kuma i bɛ se k'an kibaruya kuma tila fila tɔ in bɛ cogo jumɛn a ko n t'o dɔn dɛ su 13 ka dugujɛ 14 fɛn na Jibrila nana ma k'o kuma kelen fɔ a wuli a selila a nana fajiri da fɛ a nana fɔ Alakira ye ko Alakira ko tila fila tɔ min tora k'a ye kelen wɛrɛ fara o k'a olu ka hɔrɔnya a fara olu ma Alakira ko ko tɔ ninnu sallallahu alaihi wasallam ko kuma minnu tɔɔrɔ dun tila kelen min tora a ko n t'o kalama dɛ
o kumana a nana su laban min na a nana ma k'a ka wuli ka se a seli la a ye delili kɛ a manto ye Jibirila nan'o la a ko kuma ko Ala ko k'i manto a kun tilalen bɛ saba bɛɛ a yafara bɛɛ lajɛlen ma nka sartu de kan n'a sɔrɔ mɔgɔw b'u la la yushrikuna billahi aw de kɛ sartu ye en tant que i tɛ filanga fo ye o kuma ko Ala yafar'i ma ɔ kuma caman b'a kɔnɔ a sɔrɔla k'a fɔ ko Ala kira ka sanfɛla filɛ Ala kira sanfɛla filɛ a taara sɔrɔ mɛlɛkɛ dɔ jɔlen bɛ da kelen bɛɛ lajɛlen na dɔ b'a fɔ taare ta tuba aljinɛ tuba bɛ mɔgɔ mana zikuru kɛ nin kalo in kɔnɔ aljinɛ tuba bɛ mɔgɔ mana ruku kɛ nin kɔnɔ aljinɛ tuba bɛ nin ye mɔgɔ mana sujudi kɛ nin kɔnɔ aljinɛ tuba mɔgɔ mana sarakati bɔ a kɛlen bɛ k'olu bɛɛ kɛ o kumana a ye nin fɔ alakira sallallahu alakira ye nin bɛɛ lajɛlen o kumana an b'a fɔ silamɛw dɔrɔn u ka baara ɲuman caya nin kɔnɔ ni Ala sɔnna ma Ala b'an bɛɛ sɔn a ma sallallahu Muhammad inshallah Cheikhna waati na cogoya ni dakuruɲɛ laban min bolo i b'o kɛ ka dugawu k'an ye ayiwa dakuruɲɛ laban min bɛ yen hali bi o ye foli ye ka na me segi k'i fo alhamdulillah rabbil alamin i bɛ min na baara in ka gɛlɛn dɛ parce que i b'a dɔn kuma dɔw la a bɛ kɛ dɔ ɲɛna k'i ɲɛ pan n'a kunna k'a sɔrɔ o tɛ waati ko bɛ n'a kuma don mɔgɔ bɛ pressé n'o tɛ i ka don min na i y'a faamu o tuma i b'i cɛsiri minnu bɛ fɔ i k'olu ye k'o bɛɛ lajɛlen to yen Ala lajɛ dɔrɔn k'i ka baara kɛ ka tila ka serifila bɛɛ fo k'a daminɛ duguma fo sanfɛ kuma bɛ laban ni min ye hali bi o y'an ka sirifikɛ ye walahi kan k'a fɔ ko n bɛ a ka télé la n b'a ta n'o tɛ dɛ ne n'a jɛra k'a sɔrɔ bi ma se anw ye minibari dilan denmisɛnnin fitininw de kuma muso minnu a dɔ y'a sɔrɔ ko ma walankata tan an sera a ma ale de fɔlɔ y'an dɛmɛ ka wari d'a ma k'a ye taa hijabu san ka di denmisɛnninw ma sirifikɛ de y'a kɛ donc n y'a dɔn caman b'a kɔnɔ bi o bɛɛ b'a la ne kɔfɛ donc n b'a dɔn a n'a ka kɔnɔnajɛya ale de an fara ɲɔgɔn kan k'an ka groupement kɛ damakɛ dɔw yɛrɛ kama o n'o tɛ dɔw ko a y'a dabɔ tɔgɔ non ne b'a dɔn tɔgɔ tɛ sirifikɛ mɔgɔ bɛ mun tɔgɔ la bilen a y'a dabɔ Ala jati de kama an bɛ dugawu k'a ye jama min b'a kɔ Ala k'a se jama in kɔrɔ Ala k'a se jama in kɔrɔ Ala k'a se jama in kɔrɔ Ala ka jama in yɛrɛ fɛnɛ ɲɛ malo a ma Ala ka jama in ɲɛ malo a ma hakɛto b'o ka sallallahu alaihi wa sallam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim amin اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته آمين ولا حما إلا فرجته آمين ولا دين إلا قضيته آمين ولا مريض إلا شفيته آمين ولا مبتلى إلا عافيته آمين ولا ضالا إلا هديته ولا باغيا إلا قطعته آمين ولا ميتا إلا رحمته آمين ولا عدوا إلا خزلته آمين ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاة آمين إلا أن تنال قضاها برحمتك يا أرحم الراحمين آمين اللهم افتح علينا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام آمين وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عليه أن نجيا سبحانه وتعالى على كلا محمد صلى الله عليه وسلم أي أن نفسه أكن ينما يمو بلا جلين كنا على كلا ما لافيا أو نكما على كلا يجين سجنا نيما نوسينا نيما جامبك أما تو نكما an fana ka kɛ Ala kira ma wale ɲuman dɔnbaga ye n'an ma se ka ko wɛrɛ kɛ a y'an bila min na an ma se k'a bɛɛ kɛ a y'an bali min na an dɛsɛlen bɛ ka o bɛɛ lajɛlen kɛ nka kalo min ni o tɔgɔ dara ale yɛrɛ la an k'an jija an k'an se kɛ Ala kira ye nin kalo in na fɛn si man bon ka min bɔ Ala kira ka kalo la i bɛ se ka min kɛ min ka di Ala kira ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Ala kira ka kalo la o ye de i k'i mabɔ fɛn minnu tun man di Ala kira ye i k'i mabɔ olu la kalo in kɔnɔna la bana i tɛ se ka foyi ɲuman kɛ min ka di Ala ye ka tɛmɛ baara ɲuman na min ka bon ka tɛmɛ baara ɲuman bɛɛ lajɛlen kan o ye de Ala kira tun tɛ fɛn o fɛn fɛ e ka se k'i mabɔ olu la o ye jumɛn i ka jogo ɲuman ta nin kalo in kɔnɔna la jogo jugu minnu ni Ala kelen bɛ ka an kelen o kelen lajarabi a la an yɛrɛ b'a dɔn an ni Alahu Taala cɛ a man di Ala ye a man di kira ye an k'an jija Ala kira bonya kama nin kalo in kɔnɔna la an ka se k'an yɛrɛ minɛ an ka kɛ i n'a fɔ an ni Ala kira de bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kɛ i n'a fɔ an ni Ala kira de bɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati nin kalo in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka maloya Ala kira ma an k'an yɛrɛ minɛ o jogo jugu ninnu na nin kalo ninnu kɔnɔna la a ka ca Ala fɛ n'an y'o kɛ Ala kira kama sunkalo mana don o cogo in na Ala bɛ se ka an nakari o jogo jugu ninnu kɔ an bɛ Alahu Taala deli Ala k'a kɛcogo ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen Ala bato minnu fana bɛ ka kɛ Ala bato minnu fɔra Ala bato minnu bɛ ka kɛ nafilaw sun sinjitigiw
ɲumanya kelen fɛn fɛn bɛ ka kɛ nin kalo kɔnɔ karamɔgɔ bɛ ka yamaruya di ka fɛn fɛn kɛ an bɛ Alahu taala de Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ an ye a bɛɛ lajɛlen minɛli an bɛ Alahu taala de Ala ka kɛ hinɛ ka kɛ basigi ka don an ka jamana in kɔnɔna la Cheikhana an tɛ ɲina an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina ka dugawu kɛ an ka jamana in ye an b'a dɔn jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔna la kosɛbɛ waati bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya dɔ bɛ cun waati bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya bɛ cun nka ko mana gɛlɛya cogo cogo a nɔgɔyabaga ye Alahu taala ye an b'an tɛgɛ fila jan nin kalo in bonya kama Ala kira ka kalo bonya kama Ala kira yɛrɛ min kɛlen bɛ ka nin kalo in da la o kiraba in yɛrɛ bonya kama Ala ka an ka finitigiw dɛmɛ ka jamanaden fan bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka se ka tilen ka danaya sabati jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama ka segin ka e yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn an ka wele jaabili la ka bonyamasegin kɛ an karamɔgɔ sababu ɲuman n'o ya Seyida Sherif Usman Madani Haidara ale min sababu kama ni an filɛ nin kɛnɛ kan ale min sababu kama n'a bɛ ka silamɛw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ale min sababu kama n'a ka laɲini kelen de b'a bolo bi Ala ye fɛn bɛɛ di a ma nka laɲini kelen de b'ale yɛrɛ bolo o ye jumɛn o ye diɲɛ ka lafiya an bɛ Alahu taala deli ŋaniya min bɛ Ala k'a timiya ye Ala k'a timiya ye Ala a bɛ cɛsiri ni baara ɲuman min na Ala k'a barika don a ka denbaya la k'a barika don a yɛrɛ la k'a barika don a ka denbaya la k'a barika don a kanubaga n'a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen na Ala k'o kɛ Ala kira kama a yɛrɛ mɔkɛ kama ka aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ye ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli Ala ka sigida nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu